bada. Seigneur, ta parole est établie dans les cieux. Toujours, ô Seigneur, ta parole est établie dans mon cœur. C'est comme ça. Dans les lieux Ko o secrets, cogo la, tu gundo yɔrɔ parles la, à Dieu, il entend, i bɛ il est kuma matigi content. fɛ, a b'i kumakan mɛn, a bɛ Tu n'agaces pas nisɔndiya. Dieu avec donne-moi un poulet, donne-moi une Ko place, i t'a tɔɔrɔ donne-moi ni des nin di yan, succès. sigiyɔrɔ Non, di yan, il a sɛ dit di yan, si tu ɲɛsɔrɔ di mets yan. le royaume A ko ko n'i ye 633, moi sankolo tu es 633. masaya, Il dit ces o bɛ choses-là, Matiyu je kitabu kɔnɔ. ne les appelle pas A ko nin bénédiction. fɛn Ces choses tɔw te dɔn, seront données. ko u tɛ wele ko duba Tu me yɛrɛ, a bɛ regardes quand wele même, ko tu ne nin vas pas me dire fɛnw. que je ne suis pas béni. Ko n'i ye n lajɛ i Sans kɔni tɛna l'argent fɔ du ko duba gouvernement, tɛ sans n ye. l'argent de l'État, Ko k'a sɔrɔ gouvernement ka wari tɛ, tu ne vas jamana pas ka dire que je wari ne suis pas tɛ. béni. I tɛna se k'a fɔ ko Tu duba n'as pas tɛ n osé ye. dire ça. Pourquoi? Parce que j'ai compris ça. Munna katugu ne ye o faamuya. Quand les Maurice Cerullo, les gens de Bénin, les Claudio Frazon d'Argentine O viennent au Beni Burkina, ni a c'est toi qui tɔw viens les n'olu loger. nana Burkina, e de bɛ na ka Toi na qui viens u les ka mettre dans les hôtels. sisow ta. E de bɛ na ka na u don C'est hôtel toi qui kɔnɔ. payes O leur tɛ wa? truc. E de b'u ka taama saraw sara wa? Hein? Ah, que telle personne est pauvre. Qui t'a dit qui est Ko pauvre? karisa ye fantan ye. Ko jɔn y'o f'i ye? Mais regardez ce que Dieu dit. A lajɛ matigi ye min fɔ. Quand j'ai fait le tour du monde là, c'est avec l'argent de Ko qui? ne kɛlen ka J'ai diɲɛ demandé lamini l'argent ni à y'a kɛ quelqu'un. ni jɔn ka wari ye? Ko ne ye wari deli dɔ fɛ C'est wa? notre église. Elle était Ko an petite, ka mais egilizi de. puissante. En Ko a 10 000 kun ka francs, dɔgɔ nka la loi des sebaya semis kun de b'a la. récolter. Ko ka Tu ne dili connais kɛ pas ka la loi des sɔrɔli semis kɛ, de u tun récolter. y'o Tu connais la sariya loi des faamuya. dîmes. Ko e Les dun dîmes, tɛ o c'est les sariya offrandes dɔn. qui reviennent à Dieu. E bɛ jaga de dɔn. L'offrande, c'est ton cœur. Mais la loi des Ko semis de nilifɛn o récolter, y'i c'est la loi dusukun ye. d'investissement du Ko royaume. nka ka danni Tu kɛ, ne connais pas ka ça. kanni kɛ, o ye Quand il y a quelque chose sankolo à faire, dili ye. il faut qu'on te dise de s'aimer. Tu n'as pas besoin de dire qu'on Ko sème. ni fɛn dɔ bɛ Tu yen k'a participes, kɛ, ko a bɛ k'a fɔ ko e de directement ka à dili kɛ. l'investissement du Ko royaume. nka ni e de bɛ Tu te sankolo verras ce qui se masaya la, i passe. t'u don o la. Ko wa i b'a Tu ye verras. min kan ka kɛ. Je n'ai jamais demandé à quelqu'un de me donner 1 million, 2 millions, tout. Mais quelqu'un peut Ko ne ma venir deli k'a ɲini mɔgɔ fɛ o ka ça. miliyɔn Quand kelen, j'ai dit à ma miliyɔn femme, je fila veux déjà di. 50 millions. Quand il dit ça, c'est comme ça. Je ne les connais même pas, ils ne sont même pas de l'église. Il dit, mais pasteur, tu as tellement investi en nous, ce que tu as enseigné là, c'est ça qu'on fait. Il dit, mais oui, je vous ai dit ça. Ko an ye min kalan di, an bɛ o de kɛ. Tu m'as dit de tourner et aller chercher l'argent quelque part. Ko i delila ka ɲɛ ka munumunu ka taa wari ɲini yɔrɔ wɛrɛ wa? Si quelqu'un, j'ai Ko pris l'argent ɲinini du kɛ. gouvernement, j'ai pris l'argent Ko d'un ne ko commerçant, n ko voilà ne mes 2 mains. ko ni ne delila ka Mettez les jagokɛla ka amenez-moi wari à la minɛ. prison. Amenez-moi. Ko a ye minɔti donna a ka taa ni ye kaso la. Amenez-moi à la prison. Ko a ye taa ni On ye va passer kaso riche. bon na. Ko cogo di Gâter ne son fa nom. min ye nafolotigi ye ne b'o kɛ ka o tɔgɔ Tu veux tiɲɛ? gâter le nom de mon papa? Ko a bɛ fɛ ka ne fa tɔgɔ tiɲɛ wa? Si Dieu me dit de faire, il va financer. Ko ni Ala ko n k'a Quand tu kɛ, appelles a un yɛrɛ bɛ a maçon wari pour di. venir construire ta maison, c'est le maçon Ko n'i qui ye enlève l'argent. masɔnw wele, o Hein, ka n'i monsieur? ka so jɔ. Si tu dis à une entreprise, viens construire mon bâtiment Ko ni d'entreprise, c'est ko n'an ka l'entreprise so qui jɔ. finance Ko du moins cette entreprise qui finance ton bâtiment. Non, c'est toi. ko yalima olu de b'o Si baara Dieu kɛ me wa? dit, si c'est Ayi, Dieu e qui don. m'a dit, construis Ko ce ni Ala bâtiment-là de ko combien de ko a milliards, ni il so va finir jɔ là en quelques ka mois. miliyari joli jɔ, o bɛ na kalo damadamani. Va demander où j'ai pris l'argent sur quelqu'un. Va demander O où j'ai t'a tué son ɲininkali kɛ attention. n'a y'a Il sɔrɔ n dit, c'est delila ka wari celui-là. nɛgɛjuru Donc, sira ci avec danabaliw un ka blanc, danaya pourquoi? kɛ. Vous avez affaire Aw à bɛ des fɛ corrompus. danabaliw ka danaya kɛ mun na? Vous Ka dites, Dieu a tugu dit, a ye Dieu n'a matigi rien ka dit. kuma kɛ bolo Ça kɔfɛ se fɛn passe pas. fɛn Mais ye. votre Dieu est Ko menteur. Ala ko ten, Ala m'a fɔ. Ko aw ka Ala ye ngalontigɛla ye wa? Il est menteur. Ko aw ka Ala ye ngalontigɛla ye. Ah non, j'ai dit à Dieu, je viens. Hein. Ko ne Je ko viens Ala ma même n ko n bɛ avec. na Je han, ne vais même pas n ko n bɛ na entendre kuma une u mouche fɛ. voler. N ko ne tɛ C'est fɛ ça ka qui se hali passe dimɔgɔ actuellement. pan Il faut kan qu'une mɛn. mouche nous vole ici. Ko o de bɛ kɛ sisan. Ko hali dimɔgɔ tɛ pan yan. Non, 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 non. Je suis pas d'accord. Hein. Que tu Ko sois ne ma d'accord avec sɔn o moi, ma. et si tu me critiques I sɔnna, i ma devant sɔn. Impact TV là, ça O va tɛ dans 190 baasi ye. pays. Je vais Ko te nka descendre en n'i ye 14 n fois. kɔrɔfɔ ko n bɛ Ton volant Impact dans tout TV cœur. ta, Quand ko on te o dit la la i n'a i ka vérité, dimi tu vas faamuya. gna, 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 gna. Gna, Ko quoi? ni tiɲɛ fɔra i ye, i b'a daminɛ ka Tu kuma as vu ton mari misɛnninw aussi. fɔ. Quand il dit quelque chose, gna, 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 gna. Ko i b'o ɲɔgɔn de kɛ i cɛ fana na, n'a kumana dɔrɔn i Ok, bɛ bon. kuma Ça, misɛnninw c'est quelle fɔ. histoire? I sen da nɔ, n sen da nɔ, k'o ye jumɛn ye? Ah, je suis venu en tant que père. Hein. Je ne suis pas venu comme jeune homme ici. Les Ko gens ne me nana i n'a disent fɔ aw ici, fa, ne ma na i n'a fɔ 45 ans, ils vont kameleni. parler. Mais moi, je suis comme père. Ko ne o denmisɛnnin naaniw to y'u ka Ils kuma, savent, nka non, ne y'aw ils savent fa bien de ye parler. yan. Ko u bɛ se kuma la ka ɲɛ. U to yen. Où en es-tu? Ko e Où bɛ en sanga es-tu? jumɛn na? E Tu bɛ as sanga combien jumɛn na? d'intimité avec la parole de Dieu?
I ni matigi ka kuma jɛɲɔgɔnya la. Ko n'i ye matigi ka kuma dɔn, ko I fana na Ala dɔn ka taa fɛ. Ko n'i ye ne ka kumaw dɔn, I bɛ ne yɛrɛ dɔn. Ko n'a fɔra ko nin tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye, ko a ɲɛda ko tɛ, a ma fɔ a kunkolo la, nka a ka kumaw, ko waati o waati n'a ye min fɔ abada a tɛ o waleya, a bɛ fɔ ko mɔgɔ fu don. Ko n'i ko ko Ala ye fu ye, ko I bɛ ka a labaara ni mun ye, ko jɛɲɔgɔnya bɛ ni matigi ka kuma cɛ, o de b'a to mɔgɔw bɛ da I la, ko u bɛ danaya kɛ I la. Comme je l'ai dit, si tu apprends, je suis en train d'arriver à la fin. Ko n bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la. Si tu apprends à demeurer dans le lieu secret, ko n'i y'i dege toli la gundo yɔrɔ la ka to yen, ko n b'a fɔ I ye, ko I na matigi kumakan mɛn, ko delili tɛ ko kunkilenna kelen ye min tɛ falen. La Bible dit que Dieu, le jeune Éliou est venu trouver 4 anciens. Ko Bible ko sifin Eliyo nana mɔgɔ 4 sɔrɔ baro la, ko Job n'a teri 3, ko u tun bɛ ka ɲɔgɔn jalaki. Le petit s'est assis, il a dit Ko aujourd'hui, o denmisɛnnin y'a sigi, un groupe excellent. a ko bi ko n ye jɛkulu ɲuman ye, ko mɔgɔkɔrɔ 4 minnu bɛ na ne kalan. Ko a y'a sigi tile joli kɔnɔ ne t'a dɔn. Nka a kɛlen k'a sigi, il voyait que chacun accusait, comme aujourd'hui, les pasteurs des dénominations passent leur temps à critiquer les autres. Et la jeunesse ne sait pas quoi faire. La jeunesse est déçue. Après, il a levé la main. Je ne sais pas au bout de combien de jours. Il a levé sa main et dit, moi monsieur, comme en classe là. On dit, oui, parle, jeune homme, fais vite, on est pressé là, on est pressé. Lève ta main, parle. Il dit, je croyais que la sagesse venait des cheveux blancs. A ko ne kun hakili la ko hakilitigiya bɛ bɔ kunsigi jɛ de la. Elle vient de l'esprit de Dieu. Ko ŋaniya dɔw tɛ bɔ o la, a bɛ bɔ ni senu de la. A y'a daminɛ ka kuma. Il dit, Dieu parle, tantôt d'une manière, A ko Ala bɛ kuma cogo dɔ la, a bɛ kuma cogo wɛrɛ la, nka an t'an hakili to a la. K'a bɛ yiraliw kɛ, a bɛ kuma sigiw fɛ, ko bana bɛ na ka tugu an sɔnna bana ka na. A bɛ kuma an fɛ nin cogoya la, a bɛ kuma ko gɛlɛyaw bɛ na. Ko fɔ a ka delilikɛba sɔrɔ min bɛ delili kɛ a ye. Ko ne y'a kalan ne sera o yɔrɔ la. Ko Job tun bɛ fɛ ka kuma, Ala ye a jɔ. A ko nin ye mɔgɔ jumɛn ye min bɛ ka ne ka kuma ɲagami, o la a y'a kan kɔrɔta. Ko jɔn de bɛ ka ne ka ko labɛn ne mun don dibi la. Ko bɛɛ y'a makun. Ko Ala kumana ka kuma. Ko ne tun bɛ ka nin kɛ, e tun bɛ yan wa? Ko n'i tun bɛ I ka fɔta dɔn, ko o fana ye gundo wɛrɛ ye. E bɛ fɛ ka sankolo dayɛlɛlen labaara, nka sankolo dayɛlɛla e tɛ o kundanɛgɛ labaara cogo dɔn. Ko n'a fɔra ko sankolo dayɛlɛlen don, o kɔrɔ ye mun ye? O y'a laban de ye, an bɛna min ye. Ko a kuncɛyɔrɔ la, Ala ko Job ma, ko a lajɛ ko kamalennin nana yɛlɛbɔ aw la. O la Job nimisara, a ye delili k'a teriw ye. O la Job lakurayara a ka teriya la ani Ala cɛ jɛ teriya la. Ko ni e fana b'o cogo la su in na, k'i ma taa yɔrɔ jan o teriya la, I bɛ yɔrɔ min, kuma I dusukun fɛ. I b'a daminɛ ka kuma I dusukun bɛɛ la, k'a yira I ye maa min ye, ka tiɲɛ fɔ a ye, kana ɲini k'a fɔ k'i bɛ munumunu kow da fɛ walasa a ka diya I yɛrɛ ye. Ko a lajɛ ni o matigi cɛ jɛ la, deli waatiw la, k'a to gundo yɔrɔ la.
ko a jara matigi ye ka kow lakuraya a nana dɔɔni adamadenw fɛ la relation d'intimité. walisa ka jɛɲɔgɔnya in ta ko kura. Il a commencé avec Moïse. Ko a y'a daminɛ ni Musa ye. Musa kɛlen ka dɛsɛ, Ala taara ɲɛ a m'a bila kɛrɛfɛ. Ko don dɔ, a ko Musa ma Exode kitabu kɔnɔ sura 24 k'a ka yɛlɛ kulu kan, k'a bɛ fɛ k'a ye. Ko Musa ni mɔgɔkɔrɔ 70 yɛlɛla kulu kan. Ko kitabu ko sanga fɔlɔ k'u ye dumuni kɛ matigi ɲɛkɔrɔ. O ye sanga fɔlɔ ye. O ye jɛɲɔgɔnya sanga fɔlɔ ye. U ye dumuni kɛ matigi ka yɛrɛya la. U tilalen dumuni na, matigi tun yɔrɔ ka jan u la. A filanan a ko Musa ma ko Musa ka yɛlɛ. Musa yɛlɛna. Sɔn'a ka yɛlɛ, a ko mɔgɔ 68 ma ko k'u janto jama la. Ko a y'aw hakili t'u la, u kana manamana ko kɛ. Musa yɛlɛla, ani Jɔn yɛlɛla, ani Josué de yɛlɛla. O de b'a to kɔfɛ aw bɛ Josué yɔrɔw la, n bɛna min fɔ aw ye sisan. Ko ani Josué yɛlɛla sanga filanan na. O sanga filanan na, kɔfɛ a bɛ Josué to yen, a bɛ yɛlɛ sanga sabanan na. Ko Ala ko a ma k'a ka yɛlɛ. A yɛlɛlen ye, a bɛ tile 7 kɛ. Ko Ala ma kuma Musa fɛ, Musa fɛnɛ ma kuma Ala fɛ. I bɛ fɛ ka don jɛɲɔgɔnya la wa? Gundo yɔrɔ jɛɲɔgɔnya la, kana kuma teliya la. Ko o bɛ Exode kitabu kɔnɔ sura 24. Ko i yɛrɛ ka taa o yɔrɔ kalan. Ko nka Ala nɔɔrɔ tun bɛ ka kulu laminɛ, matigi ka yɛrɛya tun bɛ ka kulu laminɛ. Ko gundo yɔrɔ de la, i kan ka matigi ka yɛrɛya hakilina ye k'a dɔn. Ko n'i donna ɲɛkɔrɔ, i b'a dɔn k'a b'i kɛrɛfɛ. O yɛrɛya fana na, ko Ala bɛ Exode sura 25 daminɛ. A ko n nana n'i ye yan, ko katugu ne bɛ fɛ ka sigi aw cɛ ma. Ko i na Alabato so dɔ jɔ ne ye. Ko ne na n yɛrɛ kɛ o batoli so ye. Ko Ala bɛ so min kɔnɔ a ka jama cɛ ma. O daminɛna Exode kitabu kɔnɔ sura 25. A ko ne na n yɛrɛ kɛ so ye. Ko k'a fɔ bakuruba la, a 3 de don. Ko k'a fɔ ko ziranɛgɛ, o sarakalaselan, ko baganw bɛ taa yen, u bɛ t'u kan tigɛ yen. Ko nka o tɛ jɛɲɔgɔnya ye, o ye yɛrɛ dili ye. A filanan, ko joli min woyora o ziranɛgɛ kan, aw bɛ taa n'o joli ye. Mɔgɔ dɔw bɛ wele ko sarakalasebagaw, olu bɛ sigi yɔrɔ dɔ la, o yɔrɔ de bɛ wele ko gundo so. O la n'u y'o joli in ta, u bɛ fɛn caman kɛ. O gundo so in na, ko aw tɛ ka tugu, aw tɛna don yen. Ko nka fini dɔ bɛ yen, min bɛ danfara don yen ni yɔrɔ wɛrɛ cɛ, o de bɛ wele ko yɔrɔ senuman. Ko o fana fini kɔfɛ, aw bɛ tabali dɔ ye, o kɔrɔ ye ko buru minnu bɛ jira. Ko Yesu bɛna o de fɔ kɔfɛ sitanɛ, ko fɛn bɛɛ bɛ o kumasen na ka ban. Ko buru minnu yira la, u bɛna min dun. O de la ka Dawuda to kɛlɛ la, u tun bɛ ka gɛn, kɔngɔ tun b'a ka mɔgɔw la. A sera yɔrɔ dɔ la, ko sarakalasebaa ma, ko dumuni tɛ yen wa? A ko ayi, ko dumuni tɛ yen. A ko o di, k'a dabɔra an baloli kama. O y'a dun u ma sa. Ko nka yɔrɔ gundo yɔrɔman ba la, yen de bɛ sumajalanw sɔrɔ yen, o ye batoli ye. Ko nin a yɔrɔ dɔ bɛ yen, i bɛ i yɛrɛ labalo ka barika sɔrɔ. A yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen, i bɛ sumajalanw sɔrɔ yen. I b'a daminɛ ka i kan kɔrɔtan ka Ala bato k'a tanu. Nka o waati kelen fana na, o sumajalanw bɛ yen.
I bɛna fɛn dɔ mɛn o kɛlen n'a fɔ yiri o de bɛ wele ko kulumba o kulumba kɔnɔ ko Aaron ni datankorew bɛ olu ye minnu kɛ ko Aaron ka bere ye feere bɔ ko berejalan min ye feere bɔ ko o de bɛ wele ko kulumba seere ko seereya. Ko wa o kulun kun dilanna ni mun ye o tun kun dilanna ni gofɛri jiri ye ko o ye jiri min ye abada o tɛ falen o kɔrɔ ko Yesu Krista tɛ falen ko wa filanan a munnen don ni sanu ye k'o ye Yesu ka masaya ye a n'a ka alaya ye k'o ye Yesu ka alaya a n'a ka mɔgɔya ye ko wa ale kɔnɔ kuma bɛ yen a dafalen don cogo min na ko nka a sanfɛ ko datugulan dɔ bɛ yen ko o de bɛ wele ko k'a lamini ko o fana sanfɛ mɛlɛkɛ fila bɛ yen u bɛ ɲɔgɔn lajɛ ko n'o mɛlɛkɛw bɛ ɲɔgɔn lajɛ o minɛn in kan ko i bɛ joli in woyo yen ko n'aw ye joli in kɛ yen dɔrɔn ko ne ka yɛrɛya bɛ jira ko wa ne na kuma i fɛ yen de ka ciw di ma Israɛli ye i ɲɛ bɛ yɔrɔ gundoman na i ɲɛ b'o gundo yɔrɔ la wa ko gundo yɔrɔ la ɲininkali tɛ kɛ Ala de bɛ ci di taa batoli kɛ i ka i yɛrɛ lafa matigi ka kuma la i ka nɔnburuw kalan i ka leviti kalan i bɛ nin bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ ko Musa tun mana bɔ a tun bɛ taa fɔ jama ye min bɛ kɛ o la san o san u tun bɛ ɲɛnajɛ kɛ k'u ka hakɛw bɔ u tun bɛ na ni bagan fila ye dɔ bɛ kan tigɛ u bɛ taa n'o ye dɔ ɲɛnɛman bɛ to k'o ye saya ni Yesu kununi ye ko mɔgɔw kɛlen k'u bolo da o bagan filanan kan u bɛ Israɛli hakɛ bɛɛ bila o bagan kan ko dɔ bɛ o bagan gɛn ka taa yɔrɔ jan ko n'o bagan taara o kɔrɔ ye k'a taara n'u ka hakɛw ye k'o la bagan min sara o ye Kirista ka saya n'a ka kununi taamasiyɛn ye wa Israɛli kun dalen don o la u tun b'a dɔn ka ban k'u ka hakɛw datugulen don a fɛ ko foyi tɛ se ka kɛ u la ko e dun Yesu ye ka hakɛw bɔ a ma datugu dɔrɔn a y'i ka hakɛw bɔ de nka e tɛ ka se ka danaya kɛ ko Yesu ma yafa dɛ a y'i ka hakɛw to de i ye ko ni fɛn kelen fɔra dɔrɔn e hakili bɛ ɲagami ko abada jigisigi t'e la cogo di e bɛ fɛ ka se sɔrɔ sitanɛ a n'a ka jinɛw kan ani ka cogoya gɛlɛyaw kan o waati bɛɛ e bɛ siran i bɛ siran cogo di e bɛ kɛ setigi ye ko ni e tɛ setigi ye e bɛ se ka jɛɲɔgɔnya don i ni Ala cɛ cogo di n b'o ɲininkali sɛmɛ i la ko ni sitanɛ ɲɛkɔnɔ e bɛ yɛrɛ yɛrɛ ko jinɛw ɲɛkɔrɔ e bɛ yɛrɛ yɛrɛ o cogo di e bɛna jɛɲɔgɔnya don i ni Ala cɛ ko nka o t'a bannen ye o t'a bannen ye teri ko n'i y'o kalan Exode sura 25 verset 40 n'aw kalan kɔfɛ ko n'i y'o kumasenw kalan Exode kitabu 33 verset 7 i na ko dɔ ye o kɔnɔ mun na i bɛ se yɔrɔ dɔ la ko Musa jigilen ka bɔ kulu kan ko Ala ko jigin ko katugu i ka jama donna yuruku la ko jigi dɔrɔn a jiginna a bɛna Josué sɔrɔ yen Josué ko a ma ko ɲɛmɔgɔ ko duguma ko mankanw bɛ yen ko kɛlɛw bɛ yen Musa ko ayi u ye ko bɛnbali dɔ kɛ k'an ka jigin u jiginna u taara sɔrɔ u ye misi dilan sanu na ko o min dilanna Musa kɔrɔkɛ Aron fɛ ko Musa ko Aron ma ko jɔn ye i kɛ fatɔ ye walisa ka nin wale kɛ
a ko ko chrétien ne ko ni pasteur usrana obore ka ba da chrétien na ka kun mandi ne ka kenga jama de kote ko Musa ko fa de be aula ko u klalen ola ala ko Musa ma ko ibadon ko tiena ka ko jarane ko ka ko jaranye ko bawke iklenanye ko nga iya to cogo di jama ka ni sanu mishima indla ko Aaron tun jɔlen do ko an bɛ ko bɛnbali caman kɛ ni Ala bɛ fɛ ka kuma fɛ an b'o da dɔ la ko Ala ko n'a b'o cogo la n y'a mɛn ko k'a ta bi la ko n'aw bɔra ko i ye n ka yɛrɛya ye wa Exode kitabu kɔnɔ sura 13 n'aw bɔra colonne de feu la nuit pour que vous voyez clair, colonne de nuée dans le jour pour que vous ayez de l'ombre. Ko sufɛ aw bɛ yelen ye ko tilegan fɛ fana aw bɛ suma ye ko ne ka yɛrɛya kun bɛ ko nka k'a ta bila ne bɛ mɛlɛkɛ de bila o kɔ ne yɛrɛ tɛna tugu aw kɔ ko o de tun man kan mɛn mɔgɔw ko mun ko Ala ko ni e yɛrɛ ma taa anw fɛ k'anw tɛ taa ko anw barika tɛ mɛlɛkɛw la ko anw barika tɛ yɔrɔ cogoya la ko an barika tɛ an ka faamuyaliw la ko a b'aw barika don minnu na a b'a kɛ tan an b'a kɛ tan k'aw barika tɛ yen ko n'i ma bɔ i nɔ la anw fana tɛ taa ko o la se bɛna sɔrɔ anw kan mɔgɔw b'i jalaki k'a fɔ k'i ye Ala ye min ma se k'a janto anw na ko a ye kumana ka delili kɛ a laban na Ala y'a jaabi nka Ala kɛlen k'a jaabi a y'a tɔ kalan ko kitabu dɔ de bɛ da dɔ kan n teri ko Ala kɛlen k'a jaabi a ko k'a ka kulunba de ta Ala ko kulunba min bɛ yɔrɔ senumanba la k'o ta ko min bɛ Yesu kofɔ sani mɔgɔw k'a dɔn k'a ka bɔ n'o ye ka bɔ u ka jɛkulu cɛ ma ko wa o jɛkulu kɔfɛ ko a bɛ taa bugu so jɔ yen ɲɔgɔn ye bɛ kɛ yɔrɔ min na a bɛ wele ko tɔgɔ 3 de tun bɛ o bugu la a taalen ye ko Musa tun bɛ don siɲɛ 1 dɔrɔn Alabato so kɔnɔ ani Aaron ko nka o sen na ko u taalen o bugu so la ɲɔgɔn ye tun bɛ kɛ yɔrɔ min na Yesu ɲɛkɔrɔ ko Musa tun bɛ don yen don o don ko n'a tun taara k'a bɛ taa don Exode kitabu kɔnɔ ko bɛɛ tun bɛ bɔ a ka so u tun b'a lajɛ Musa bɛ taa yɔrɔ min na ko ni Musa tun donna fana ni Musa tun donna o buguso kɔnɔ ko matigi nɔrɔ tun bɛ na sigi o buguso kan ko wa jama tun bɛ u kunbiri gansan ni Musa ka bɔ ko jɛɲɔgɔnya bɛ kana dɔɔni dɔɔni hali filiw kɔfɛ ko Musa tilalen o kuma la Ala fɛ a tun bɛ taa ka taa jama kungow fɔ Ala tun bɛ kumaw ɲɛfɔ a ɲɛna ko jɛɲɔgɔnya o fana ye ka taa Ala ɲɛkɔrɔ ka jama ka magoɲɛw ɲini ka se ka u sɔrɔ ani k'u ɲɛnabɔ cogo mɛn k'a fɔ jama ɲɛna ko ne ni Ala ye ɲɔgɔn ye a filɛ nin a ye min fɔ a filɛ a ye min fɔ ko waati bɛɛ i kana to fɛnw ɲinini na minnu tɛ foyi kɛ n'aw farikolo wasali tɛ ko nafa foyi tɛ o la ko a b'a dɔn aw mago bɛ fini na a bɛ o di aw ma a b'a dɔn i mago bɛ nin na a b'o d'i ma ko n'i donna yɔrɔ gundoman na don ni sɛbɛ ye a y'a lamɛn sisan ko Josue ale min tun ma kɛ mɔgɔ ye min tun labɛnna ka tugu Musa kɔ ko nka hali sanga sabanan na o bugu so la Musa tun bɛ don yɔrɔ min matigi nɔrɔ tun bɛ yɔrɔ min lafa ko ni Musa kun donna yen ko don o don Musa tun bɛ don Ala nɔrɔ tun bɛ o yɔrɔ lafa
ko ni Musa kun donna ko jama tun bɛ Josué de natɔ ye ko Josué tun bɛ don Musa nɔ kan buguso kɔnɔ ko ni Musa bɔra ka taa ko Josué kun tɛ bɔ. Ko a mɔgɔ filanan o ye Josué ko o de b'a to a Musa kɛlen k'a fɔ ko Josué de bɛ kɛ ne dankan ye mɔgɔ ma kuma ko katugu ni Musa kun donna Ala nɔɔrɔ kun bɛ yen ko ni Musa bɔra ko Ala nɔɔrɔ tɛ taa ko katugu kamalenin dɔ kun bɛ yen min tɔgɔ kun ye Josué. Ko o la Ala kɛlen k'a fɔ k'i tɛgɛ da Josué kan ko katugana k'i nɔnabila ye a filɛ nin a bɛ min kɛ ko Musa de yera Israël ko mɔgɔ ma kabako kɛ k'a bɔ k'a y'a tɛgɛ da Josué kan ko o la Josué ye hakilitigiya sɔrɔ ko wa jama bɛɛ y'a dɔn ko Josué ye Musa nɔnabila ye ko Musa kɛlen ka o ye ko barika bɛ don a la a ko Ala ma ko tiɲɛ na ni yafara ne ma ko ni tiɲɛ na i ye anw lasegi e ma n bɛna ko kelen ɲini e fɛ Ala ko ko mun bɛ yen a ko ne bɛ fɛ k'i nɔɔrɔ ye mɛlɛkɛw ko ko han ko ni cɛ in ko a ka kisɛ ko ayi ko a sɔnna n'a a yafara ma a y'an ko n bɛ se k'a nɔɔrɔ ɲini Ala ko ne teri Musa ko i donna ne ka jɛɲɔgɔnya la ko nka mɔgɔ tɛ se ka ne ye o sanga in na ko a kɛ ma bɔ yɔrɔ min na i tɛ se ka ne ɲɛda ni ɲɛda ka balo i bɛ ne kɔ don ne de ye nka a bɛɛ ye kelen ko waati kunkurunin o kɔfɛ Musa bɛ yen Ala nana a tɛmɛna ko mɔgɔ ko kɛlɛbolo matigi u ɲɛ b'a kɔ donni na a ɲɛ bɛ Ala kɔ donni na nka lajɛ Musa yɛlɛtɔ ko waati caman na tun bɛ yɛlɛ a laban lajɛ ko ni Musa kun jiginna ko matigi ka jɛɲɔgɔnya la ko n'a kun jiginna jama cɛ la ko jama kun tɛ se ka Musa lajɛ ko katugu nɔɔrɔ kun bɛ a kan ko Musa kun wajibiyalen don a kun bɛ fini de ta k'o biri a ɲɛda la ko katugu nɔɔrɔ tun bɛ a ɲɛda la k'o de ye jɛɲɔgɔnya laban ye n bɛ ɲininkali sɛmɛ e la ko e bɛ sanga jumɛn na i ka jɛɲɔgɔnya la e bɛ sanga jumɛn na o fɔ n ye dɔɔni walisa n k'a dɔn e bɛ sanga jumɛn na i ka jɛɲɔgɔnya la delili wa kuma wa dɔnniya wa yɔrɔ jumɛn ko e kɔnɔ ye ko n'i ye dɔnkili da ko ka jɛɲɔgɔnya don i b'a dɔn o tɛ wa i b'o jɛɲɔgɔnya dɔn hali n'a y'a ta ten ko jɛɲɔgɔnya tɛ yɔrɔ la mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ min na ka ɲɔgɔn dɔn ten ko jɛɲɔgɔnya tɛ kɛ dumunikɛyɔrɔ la n bɛ ɲininkali sɛmɛ aw la ko mun na aw tɛ kuma minnu faamuya aw bɛ olu ta o la sitanɛ fana bɛ aw ɲangi n'o ye. Et Moïse a fait la prière transformationnelle, la gloire de Dieu est venue sur lui. Alors mon ami, c'est ça que ko Musa fana ye delili kɛ min bɛ falenni kɛ Ala nɔɔrɔ nana kan o la ne teri an kan ka o de faamuya o de b'a to an ɲɛ b'o Musa in na Matiyu 17 kɔnɔ Yesu yɛlɛlen ni kalanden 2 kalanden 3 u taara waati dɔ sera Yesu tun bɛ ka delili kɛ min bɛ falenni kɛ ko Yesu tun bɛ delili kɛ gundow la a tun bɛ delili kɛ su bɛɛ fɛ kulu kan sɔgɔmada joona fɛnɛ fɛ a tun bɛ bɔ sɔnni a ka kalandenw ka wuli a tun bɛ wuli ka taa delili kɛ nka Yesu fana kɔrɔyara delili in na a yɛlɛla kulu kan ani Pierre ni Jean a ye delili kɛ a kelen delili kɛ
ko kulu bɛ laminina ni matigi ka yɛrɛya ye ko wa o sankaba in na tasuma fana tun bɛ o la ko Pierre ni Yohana ni tɔw y'o tasuma ye u ye mun ye ko o sankaba tununnen u ye mɔgɔ 2 ye ko abada u kuma deli ka olu ye farisogo la ko deli min bɛ falenni kɛ ko Ala kɛlen ka o kɔrɔtali yira ne la ka tasuma yira ne la ko deli min bɛ falenni kɛ ne balimakɛ ni ne balimamuso o tɛ kulonkɛ ye i tɛ se ka bɔ ka taa ɲɛfɔ mɔgɔw ye ko n ye nin ye ayi i y'o faamuya ko Ala ye yirali minnu kɛ ne ye ko kulonkɛ tɛ ko o waati de la ce qu'il y avait et Pierre et Jean ont dit ah mais tiens mais voilà ko Ala kɛlen ka kuma mais voilà Élie Pierre ni Yohana ko ko Musa tɛ ko abada u ma deli ka Musa kun ye ko Eli filɛ u filɛ nin ye tout de suite ko u filɛ ils ont dit Seigneur ah non, cet endroit-là, nous on préfère rester ici. Et vos femmes, ça ne fait rien. Ko o yɔrɔnin bɛɛ la u binna a ɲɛkɔrɔ. U ko matigi ko an bɛ fɛ ka to yan. Ko aw musow dun k'o tɛ baasi ye an bɛ to yen k'an bɛ to yen. Yesu ko ayi k'o tɛ. Ko a kun ye k'a yira u la ko kerecɛnya ɲɛnamaya i b'a daminɛ yan na i b'a kuncɛ ni yɔrɔ wɛrɛ ye. Ko n'i y'a kuncɛ i b'a ye i bɛ cogo min na k'o bɛ tɛmɛ ka dɔnniya kan k'i bɛ so fɛ wa i b'a fɔ ko ayi ko soko ka ɲi ko na dumuni kɛ i b'a fɔ ko ayi k'an mago tɛ dumuni na k'aw bɛ mun fɛ i b'a fɔ ko ayi ko ne bɛ fɛ ka to yan ko ka mun kɛ ko ayi ka yɛrɛya de ka d'an ye ko an ye sanga wɛrɛ dɔn e ko la k'o ye sanga wɛrɛ jumɛn ye ko i bɛ ne ɲɛkɔrɔ e ye sanga jumɛn dɔn i ni matigi cɛ jɛ la e min ye pasteur e min ye ciden e min ye kira ye e ye sanga jumɛn dɔn ko i ye mun de ye ka o dɔn. La prière transformationnelle. Il est dit dans 2 Corinthiens 3 que tant que vous regardez le voile là, ko deli min bɛ falenni kɛ o fɔra Korinthikaw kitabu 2nan kɔnɔ sura 3nan ko ni Musa tun bɛ fini birilen to a ɲɛ la ko falenni kun tɛ kɛ ko Korinthikaw kitabu sura 2nan verset 16 mun fɔra yen a fɔra ne balimakɛ ni ne balimamuso mais ils sont devenus durs d'entendement jusqu'à ce jour ko Korinthikaw kitabu 2nan sura 3 verset 16 ko u tulo gɛlɛyara fo ni yɔrɔ la ni Musa kalanna ko fini dɔ bɛ fili u dusukun kan ko ni dusukun dun y'u ɲɛsin matigi ma ko o fini bɛ bɔ ko kisili ko kuma tɛ ka fɔ yan ko ni dusukun tubira k'u ɲɛsin matigi ma ko ni kisili ko tɛ o de la bɛ fɔ ko n'aw ma tubi i n'a fɔ denmisɛnnin fitinin kɔ tɛna yeli kɛ ko o yɛrɛ dili o ye nimisali dafalen de ye falenni bɛ kɛ min kɔnɔ ko matigi ye nin de ye an b'a fɔ ko Yesu don an bɛ Yesu wele ko matigi nka an bɛ nin sennu fana wele ko matigi dun ye nin sennu ye kaban ko nin sennu bɛ yɔrɔ min na ko yen fana hɔrɔnyali bɛ yen ko anw fɛn fɛn ɲɛda dayɛlɛlen don anw minnu bɛ ka layɛli kɛ i n'a fɔ ja la matigi nɔrɔ ye ko anw bɛ falen o cogo kelen na ka bɔ nɔrɔ dɔ la ka taa nɔrɔ wɛrɛ la i n'a fɔ matigi fɛ nin sennu le Saint-Esprit prend le relais et il commence à nous révéler dɔ fara an ka delili ɲɛnamaya kan ko nin sennu yɛrɛ b'an ɲɛ minɛ a b'a daminɛ ka kow yira an na ko Yesu kɛlen k'a fɔ ko ni nin sennu nana u bɛ Yohana 14nan kɔnɔ ani 15nan kɔnɔ ko a n'aw kalan fɛn bɛɛ la wa a b'aw hakili jigin n ka fɔlen na ko Yohana 15nan ko a na seereya bɔ ne ko la aw fana na seereya bɔ ne ko la
ko ana aw hakili to a dɔ aw ka hakɛ dɔn ko a duruna a b'aw ɲɛ minɛ ka don tiɲɛ na ko anw na kɛ tiɲɛ na ko a wɔɔrɔnan a na nɔrɔ da ne kan wolonfilanan min bɛ ne fa la a na o ta ka dɔ di aw ma ko o ye ni senu jɔyɔrɔ 7 ye ni o bɛ aw la aw bɛ se ka dɛsɛ ka matigi dɔn cogo di ko ala b'aw kalan a b'aw hakili jigi ka seereya bɔ k'aw ɲɛ minɛ tiɲɛ na min bɛ yesu la a b'o ta ka nɔrɔ da yesu kan ko cogo di n'o 7 b'aw bolo aw bɛ se ka to kɔnɔya la aw bɛ se ka to aw bɛ taa numan fɛ aw bɛ taa kini fɛ aw bɛ ka mun de ɲini aw bɛ mun de ɲini. Cherchez quoi? Pour terminer, la vie de l'esprit. Ko aw bɛ mun ɲini? La vie ko walasa de k'a kun l'esprit. cɛ ko ɲɛnɛmaya Le baptême de l'esprit ko ni est senu ka aussi ɲɛnɛmaya l'introduction de Dieu, l'introduction de Dieu dans votre vie. ko C'est ni na batizeli ye une visite spirituelle qui vous permet de vous connecter avec ko o ye Dieu. matigi dontɔ de ye aw ka ɲɛnɛmaya la a C'est un nana bɔ langage i ye que vous ne comprenez pas. Ce langage-là dit ka bɔ i ye cogo di ka bɔ ninako la walasa i ka se k'i siri matigi la o ka kɛ ni kumasen ye i tɛ min ce faamuya langage-là va faire quoi? Va vous ko o donner kumasen bɛ Korinthikaw une kitabu 12 intimité, fɔ va vous verset 2 donner verset 3 verset une 4 avec Dieu, o kuma va fɔcogo vous bɛ mun kɛ donner de o b'a découvrir to les a ka secrets se de ka Dieu. Il jɛ parle don en aw langue, ni il matigi ne cɛ parle pas aux hommes, il parle à Dieu. Il parle à Dieu. Tu comprends? Il o b'a parle to a à bɛ Dieu. gundow dɔn Et ce ko sont ni pas des mɔgɔ min bɛ paroles kuma kankuraw la i tɛ kuma adamadenw fɛ i bɛ kuma alors ala je de fɛ m'édifie, je parle à Dieu des secrets et je sors pour aller édifier les ko wa gens. o tɛ kuma aw ye ten ko nka Maintenant, les jours que je ne parle pas en langue, je vais ko n bɛ parler ka kuma n bɛ des gundow fɔ paroles matigi ye n bɛ en bɔ fana français, ka taa en mɔgɔw anglais fɛnɛ ou en kalan espagnol. Et en ko ce nka don min na moment-là, ni ne ma je kuma suis en train de kankuraw faire la des paroles prophétiques pour édifier ko le ne bɛ peuple. kumasenw fɛ minnu bɛ nazarakan na angilɛkan na walima ɛsipanyɔlikan na ko o wagati la n bɛ ka kumaw fɔ kiraya la walasa ka jama lakalan ko nka fɛn fila bɛ yen mɔgɔw bɛ fɔ ko awɔ ko ni min ye kiraya fɔ o ka bon ka tɛmɛ kankura fɔba kan ko o la aw kan ka faamuyali kɛ ka kɔrɔya ko n'a fɔra ko ka kɔrɔya f'i ka bon ka tɛmɛ kankura fɔra kan o kɔrɔ ko nafa b'i la ka tɛmɛ a kan wa ko yesu kɛlen k'a fɔ k'aw bɛ kabakoba kɛ ka tɛmɛ ne kan a ko k'aw ka bon n'ale ye wa a ye hakilitigiya kɛ o kɔrɔ y'aw ka ca sisan ko n'aw kumana fɛn ko kɛtaw bɛ caya ko yesu kelen kun don On dit que tout le monde prophétise, mais on n'a pas dit que tout le monde soit prophète. ko bɛɛ bɛ fɛ ka kɛ kira ye ko bɛɛ bɛ fɛ ka kɛ kira ye a fɔra ko bɛɛ bɛ kiraya kuma fɔ a ma fɔ ko bɛɛ ka kɛ kira ye a ye taa Korinthikaw kitabu fɔlɔ lajɛ. Tu parles aux gens, tu te trompes de verset. Faut te rattraper. Hein? Donc tu comprends 1 Corinthiens 14. 1 Corinthiens 14. Ko i y'o faamuya Korinthikaw kitabu 14 sura 14 ko don. Maintenant, quand on arrive à la vie de l'esprit, ko n'a y'o kuma fɔ a y'a lajɛ ko sisan n'an sera ni senu ka ɲɛnɛmaya la ko o fana ye sangaw bɛɛ lakɔrɔtanen ye ko sankolo dayɛlɛlen don yesu ko a kɛlen ka Natanayɛli ye a ko he ko na yan ko Philippe ko ayi ko Natanayɛli ko fɛn ɲuman foyi tɛ bɔ Nazareti ko yesu taara a ma se ka kabako foyi kɛ Philippe ko na i ka yeli kɛ ko a kɛlen ka yesu ye a ko k'a filɛ nin ye ko yesu ko Natanayɛli ma ko a filɛ ko yahutu filɛ nin ye ko ɲagaminen tɛ min na ko Natanayɛli ko i bɛ n dɔn wa a ko awɔ ko ka i to torosun kɔrɔ yɔrɔ jan ko n y'i ye ko Natanayɛli ko e ye matigi ye ko yesu ko i ma foyi ye fɔlɔ k'ina kow ye mun ka bon ni nin ye ko verset 51 b'a fɔ a ko Natanayɛli ma ko k'a ta bi la ko k'a ta bi la ko i na sankolo dayɛlɛlen ye
ko ina melekaw ye ka yelen ka jigi mɔgɔ den kan ko ni Yakuba ye tun bɛ yɛlɛyɛlɛnan kan ko nka ne ye mɔgɔ den ye ina yeli kɛ ko taa kalan k'a daminɛ Yohana la ko ka Yesu ka ɲɛnamaya ta Yohana 2 Yohana 3 c'est pas pour faire des miracles à gauche à droite, c'est pour ta propre vie. Yohana 4 i b'a ye sankolo kun da. Tu sais, tu es conscient que le ciel est ouvert, tu n'as pas besoin de demander aux gens de venir t'aider pour prier. Va te coucher et parle à Dieu. Dis-lui, parle-lui, rappelle-lui ce qu'il a dit. Il n'oublie pas. Quand ça ne va pas, pleure. Ko cogo di ko tun bɛ ɲɛnabɔ ko sankolo dayɛlɛlen ko o dabɔkun tɛ ka kabako kɛ numan fɛ ani kini fɛ nka i ka ɲɛnamaya yɛrɛ ko don ko n'i donna ko i b'a dɔn ko sankolo dayɛlɛlen don a ma se i k'a fɔ mɔgɔw ka n'i dɛmɛ deli la taa i da i ka kuma matigi fɛ a fɔ a ɲɛna kuma a fɛ a hakili jigi a ka kuma fɔlenw na a tɛ ɲina ko n'i ka kow man ɲi waati min na kasi ko kana maloya kasi la i bɛ kasi i fa don ko mɔgɔ tɛ maloya ka kasi a fa ɲɛna i y'o faamuya ko i tɛ yafa ɲini i ka filiw kosɔn n'i b'i fa ɲɛkɔrɔ i bɛ sɔn de k'i donna fili la i b'a fɔ ko n donna fili la i b'a lakodɔn ko nin yɔrɔnin ma ɲɛ o la i b'a ɲini i fa fɛ ko tiɲɛna baba ko Kirisa joli ka i ko ka i saniya ko i tɛna fɔ k'i b'i yɛrɛ lafasa ko matigi ne muso de ye nin kɛ ne cɛ ye nin kɛ a tɛ kɛ o cogo la ko nka Rominkaw 5 bɛna i dɛmɛ nin bɛɛ la ko Korintikaw kitabu fɔlɔ sura 13 verset 4 ka taa bila verset 8 na a ko kanuya bɛ fɛn bɛɛ yafa ko kanuya tɛ kojugu miiri ko nka n'i y'o kanuya lajɛ i b'a dɔn ko dusukun kanuya ko tɛ e yɛrɛ b'o dɔn ko kanuya o tɛ kojugu miiri cogo di o bɛ yafa fɛn bɛɛ la a bɛ yafa ko bɛɛ ma o kanuya tɛ kɛ ten gansan farisogo la ko munna e bɛ taa kuma kɛ ni cɛ ani muso ye awɔ don o don i bɛ nin kɛ nin y'a san 10 ye i bɛ nin kɛ na ayi ko sisan kɔni jigi tigɛra i b'a dɔn ni an tun tɛ kerecɛnw ye ne tun bɛ furu sa e b'o fɔ i bɛ Korintikaw kitabu fɔlɔ sura 13 verset 4 verset 8 kan i dusukun labɛn ko n'i bɔra ne ka nin kalanyɔrɔ in na k'a kɛ bolo kɔfɛ ko ye ko min bɛ kɛ i la i b'o ye ko kulonkɛ tɛ ko ne bɛ n ka waati ta ka n'a f'i ye ko Ala b'i kanu halisa i b'a fɔ ko awɔ k'a mɛnna a bɛ ka nin ko kelen kɛ na ko e bɛ mun kɛ e fana ye mun kɛ mɔgɔw la ko a fɔra i ye ko Ala ye kanuya min labila i dusukun na o bɛ yafa ko yalima a fɔra i ka kanuya dilan min bɛ yafa ko bɛɛ la wa ayi ko i kan ka i da yɛlɛ a fɔra ko i da kɔnɔ ɲɛnamaya ni saya bɛ ko ni o den jara ye i na o den dun ko kitabu b'a fɔ ko Ala ye nin ko ninnu bila i la ko katugu a b'a dɔn k'i tɛ se ka yafa badabada e yɛrɛ barika fɛ i y'o faamuya a b'o dɔn o de b'a to a nana kanuya don i la o de b'a to a nana yafali don i la e ko k'a man di ye e dun bɛ Ala ka dubaw ɲini e dun bɛ Ala ka fɛn ɲinitaw ɲini i b'a fɔ Ala ye ayi
ko ala ye misali dɔ di ma Matiyu 18 kɔnɔ ko a y'a teri ta a baaraɲɔgɔn min kan ka 200 segin a kan a b'a kan dɛrɛ teri y'a deli a ma sɔn a y'a don kaso la ko o baaraɲɔgɔn taara f'u ka ɲɛmɔgɔ ye ko n makɛ e ma karisa ka juru yafa wa ko cogo di ko ne y'a bɛɛ fara ka bɔ yen ko a kun kan ka miliyɔnw de segin ne ma mɔgɔw ko ahan i dalen b'a la ko anw dun taara an ye ko dɔ ye ɲɛmɔgɔ ko k'aw ye mun ye ko anw ye ja dɔ ye ko o cɛ kelen e ye min ka juruw to a ye ko an teri dɔ kun kan ka 200 segin an ma a bɔlen aw ɲɛkɔrɔ dɔrɔn a taara teri in kan bisi k'a kan dɛrɛ ko o teri ko yafa ne ma k'a to n ka sara kɛ a banna a taara minɛ k'a don kaso la ɲɛmɔgɔ ko mun k'aw dalen b'a la ko mɔgɔ kelen don a ko awɔ ko aw dalen b'a la o mɔgɔ kelen don wa a ko a y'a wele a nalen u y'a ɲininka ko i bɛ tila ka ne jaabi k'i y'o kɛ ko a y'a minɛ ko aw bɛ kaso in bɛɛ la gɛlɛman dɔn wa k'a y'a don o dibi la ko n'a ma wari in sara a tɛ bɔ a b'a sara waati jumɛn an t'o dɔn an t'a dɔn waati min don ko e bɛ ban ka yafa mɔgɔ ma ko munna furudimi b'aw minɛ aw bɛ bana ko aw ka jɛɲɔgɔnyaw de man ɲi ko a daminɛna waati jumɛn ko ko i ni balimamuso ka kɛlɛ walima i ni dɔ ka kɛlɛ i ka sendimi wulila o waati de la ko i ka kungo lajɛ a lajɛ i ka gɛlɛyaw bɔra yɔrɔ min la douleur augmentait, elle reconnut, non, c'est ma petite sœur là, cette fille comme ça. Elle m'a fait ça. Ma femme, tu as dit hier qu'il n'y avait rien. Aujourd'hui, tu exploses de quoi? Ne balimamuso. Il dit, il faut pardonner. Il faut pardonner. Ko ne muso ko muso dɔ ma ko cancer dɔ tun b'a la Éthiopie. Ko nin bɛ bɔ jɛɲɔgɔnya kolon dɔ la. A ko ayi ko kɛlɛ t'ale ni mɔgɔ cɛ. Ko ne muso ko ko ala ye filɛ k'a fɔ n ye. A ko ko ne tɛ delili kɛ ko ne bɛ ala kan minɛ a seginna ka na tuguni lajɛ la o dugusajɛ a kun bɛ fɛ ka kuma ne muso ko ayi ko ala ko i ka taa bɛn don i ni somɔgɔ dɔ cɛ ko dɔ farala dimi kan a ko awɔ ko ne dɔgɔmuso de don ko ni muso sugu in ne muso ko e ko kunun ko fɛn tɛ yen ko bi i bɛ k'i ka dimiya yira ko yafa yafa ils dorment dos à dos, la guerre des dos dans les lits. Le mari envoie sa femme. Ko yafa latigɛli de don. Ko ni dɔ y'aw ka juru di aw ye a tɛ bɔ a dusukun na i kan ka 20,000 d'a ma a bɛ o wari sɛbɛn ta aw ɲɛkɔrɔ k'a fara k'o tɛ dusukun diya ko ye ko a y'a latigɛ de k'a kɛ ko waati min na a b'a fara a bɛ se ka kɛ a bɛ digi a la nka a y'a fara ka ban o kɔrɔ ye a banna a tɛ se ka i hakili jigin o la wa a man ka i hakili jigin o la ko o de ye yafa ye ko wa kerecɛnw caman bɛ sunɔgɔ n'o ye ko u b'u da ka sunɔgɔ kɛlɛ b'u n'u mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ ko i b'a sɔrɔ muso b'a kɔ don cɛ yɛrɛ b'a kɔ don u tɛ fɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ ko n'u bɛ fɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ u bɛ denmisɛnninw ci ko t'a fɔ i fa ye t'a fɔ i ba ye ko ye kerecɛnya jumɛn ye ko i t'a dɔn ko ni b'o kɛ i bɛ ban ka yafa ko i y'o tigi bila i dusukun kaso de la k'a da sɔgɔ a da la ko ne bɛna tiɲɛ fɔ i ye ko ne ye mɔgɔw ye ka sa o cogo la i ye mɔgɔ dɔ don i dusukun kaso la wa i tɛ fɛ ka yafa i ye mun kɛ i ye min kɛ i ye da de tugun i dusukun na ko ɲɛgɛn tɛ yen foyi wɛrɛ tɛ yen min b'a to nɔgɔ ka bɔ ko n'o cɛ tun bɛ fɛ ka nɔgɔw kɛ a b'a kɛ i dusukun de la a bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ i dusukun na a b'a ka nɔgɔw bila i dusukun na a bɛ fɔɔnɔ ye ko e man kɛnɛ mun na a lajɛ i ka kungow bɔra yɔrɔ min na ko i yɛrɛ mun kɛra u ye fɛn bɛɛ kɛ an ma fosi ye
ko i b'a dɔn i ka bana bɛ bɔ yɔrɔ min na ko nka kunjɛbaya kama i tɛ fɛ k'o dabila ko ka tugu i b'a fɔ i jo b'a la ko e de jo b'a la ko i kan ka i dege ko matigi ka kuma don ko ni sankolo dayɛlɛlen don ko ala bɛ kow kɛ. Toi, tu penses que tu es grand, il n'y a pas de problème. Hein? Si tu es grand, parce que tu as raison, il n'y a aucun problème. Dieu n'a pas. Toi, tu vas demander à un Dieu qui avait raison. Et tu ne peux pas pardonner aux hommes. Et tu veux être d'accord avec ce Dieu-là. Tu ne veux même pas intimité, hein? Tu peux même être d'accord avec lui. Ko bi kerecɛya ne m'a faamuya ko diinɛ tɛ jɛkulu tɛ ko nka ala cɛ jɛɲɔgɔnya don a n'aw mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya don ko o de la a bɛ fɔ i bɛ ala kanu i dusukun bɛɛ la ko wa i na i mɔgɔ ɲɔgɔn fana kanu ko verset foyi tɛ yen ko fɛn fila b'o la ko n'i bɛ ala kanu i kan k'i mɔgɔ ɲɔgɔn kanu ko n'a dun bɛ e hakili la k'e de ka bon k'o tɛ baasi ye ko ni e ka bon ka tugu i jo b'a la o tɛ baasi ye k'i tɛ se k'a ɲini o ala fɛ min jo don min yafara i ma ko e tɛ fɛ ka yafa mɔgɔw ma ko e bɛ fɛ bɛn ka don e n'o ala cɛ ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ tɛ e tɛ fɛ ka sɔn a ta ma. Marie et Aaron, les deux, la grande sœur qui a sauvé Moïse dans les don min na n'i taara jɔ ala ɲɛkɔrɔ i kelen de bɛ taa maa si tɛ kɛ i fɛ. Ils ont contredit Jésus et Moïse, ils ont eu leur part. Ko o la ɲininkaliw bɛ sɛmɛ i la. Si tu ne veux pas dire que c'est moi qui ne veux pas. Ko n'an bɛ fɛ ka to jɛɲɔgɔnya la ani jɛɲɔgɔnya sira o ye Yesu a n'a ka kuma ye. Ko nka n'a bɛ hakili la k'i bɛ se ka ne sɔsɔ o la n sɔsɔ k'i tɛ se ka o kulonkɛ kɛ. Ko datankorow ye Musa sɔsɔ u y'u ka jaabili sɔrɔ. Ko Maria ni Aaron min ye Musa kisi ko kɔrɔkɛ min taara ka taa takun kolon kɔnɔ u ye Musa sɔsɔ u fana y'u niyɔrɔ sɔrɔ ko kana kulonkɛ kɛ ni o ye. Ko ni a man di ye a fɔ k'a man di ne de ye kana fɛn wɛrɛ ɲini ka tugu sini na ta ɲɛ nka fo ne kun ka nin jusigila in sigi i k'a faamuya ko abada i kana fɛn wɛrɛ fɔ i kɔnɔ. Ko Paul ko Galasikaw ma ko ne ye min fɔ ko ni mɛlɛkɛ nana fɛn fɔ min ni o tɛ kelen ye ko kana fɔ k'o tigi ka danga o ka kɛ fɛn dangaden ye ko o ka kɛ fɛn dangaden ye wa a ka kɛ fɛn nɔgɔlen ye. Ko n'a bɔra Bibile kɔnɔ i b'a ta ko n'i tɛ fɛ ka kaminɛni kɛ o y'i kungo ye nka a fɔ k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ko i na o tɔnɔ sɔrɔ k'o tɛ kulonkɛ ye. Kulonkɛ tɛ n tɛ ka kulonkɛ kuma fɔ i ye ko foyi gɛlɛman tɛ nin na ko o ɲɔgɔn kɛra n fana na o de la n bɛ k'a fɔ i ye. Ko ne ye n ka fini di sifini dɔ ma ko aw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ mun ko la yan ko aw yɛrɛ ye wa. Ne ko ne bɛ ka n ka gɛlɛyaw fɔ i ye i bɛ tɛgɛrɛ fɔ n ye. Ko ne bɔlen kalansoba la ne nana ni n ka vɛsiw ye ko ne kɛra directeur ye ko don dɔ ne ye pasteur denmisɛnnin dɔ ye ne y'a ye n ko vɛsi t'a bolo fɛn t'a bolo ne ko n ko na ne ye vɛsi dɔ kelen d'a ma ne tun bɛ ka fɛnw tila ten mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko ala bɛ o fɛnw ta ka ne kɔrɔfɔ ne kɛlen ka dili kɛ dɔgɔkun kelen dɔ nana fɔ k'i ye vɛsi di pasteur min ma k'a bɛ ka i nɛni dugu kɔnɔ k'i bɛ ka i yɛrɛ kɛ mɔgɔba ye i bɛ lɛnna dugu kɔnɔ ko ne tun ka kalan ne ko ahan n'i dalen b'a la k'a y'o fɔ ko awɔ k'a y'a fɔ ko taa karisa ɲininka ne taara n ka mobili ta ne donna mobili kɔnɔ ne tun bɛ fɛ ka mobili wuli ka taa ne tun bɛna mobili wuli matigi kumakan ko ne ma ko bɔ i ka taa i ka so kɔnɔ i ka kule matigi yɔrɔ ne ko n ko mun na ne sɔnna ne bɔra ne taara
a ko ne ka Romain 12 dayɛlɛ ani 13. L'amour couvre tous les péchés. Ne y'a kalan ko aw ka kanuya ka kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔniyali ye. Ko Ala ko i ka vɛsi di tɔgɔ kama wa i y'a di kanuya ma. Ko n'i y'a di kanuya kama ko ne ye n denkɛ di u ye ne neni ne delila ka balomali bɔ i bolo wa. Ko o yɔrɔ la sisan i bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ. Ko yalima n ye ɲɛnamaya banbali b'i bolo wa ne ko ayi. Ko cɛ kumana o basima yɔrɔ bɛ min. Ne ko n k'a kɛra sɛbɛ ye. Ko a tɔ kalan ne ye Ruminkaw 13 kalan yɔrɔ min na a b'a fɔ ko kanuya bɛ fiɲɛ bɛ dogo. Ne ko n ko ahan n ko kanuya bɛ fiɲɛ bɛ dogo hali ni ne jo don wa. Ne kasira. Ne ye n da ne kasira ka munumunu duguma. Ne ko Ala ma n ko ne tɛ fɛ ka nin dɔn tuguni. N k'a kɛ cogo la ni mɔgɔ ma ɲuman kɛ ne ye ne kana nin kɛ tuguni. O la Ala ye n dɛmɛ ka yafa mɔgɔ ma. Ala ye ne seere fo bi. Hali ni ye kojugu kɛ ne ye. I mana kojugu kɛ ne la a bɛ digi ne la nka n tɛ a ɲɔgɔn segin ma. Ko hali ba min taara sankolo la ani ne ko san fɔlɔw la ni kungo fitinin tun bɛ ne da la ne tun bɛ jo di n yɛrɛ ma. I b'a dɔn Ala tun bɛ sɔn ka min kɛ. Ne tun bɛ taa taama la kosɛbɛ. Ko ne kɛlen ka latigɛ ka taa taama la. Ko ne ni muso cɛ kɛlɛ ɲɛnabɔ. Ko ne tun ye n labɛn dɔrɔn ka taa avion jiginso la. Ne denmuso min tun bɛ yen o tun bɛ bana. Je vous donne 3. 1, 2, 3. Vous retournez à votre place. Faut pas applaudir, hein. Retournez à votre place. Il y a quoi? Quand vous prêchez, les gens qui vont à l'église pour partir. Ko ne tun bɛ wajibiya ka segin ka na ka na nimisa. Ça c'est une foutaise à ko aw minnu bɛ ka taa ko ne bɛ tila miniti 5 kɔnɔ ko aw tɛ ka ne bonya ne min ye aw fa ye. Sinon je descends. Hein. Ça c'est quoi ça? Et vous? Sinon je descends. Hein.